An balimaw, a y'a fɔ tare tare, Agrisip Bamako min ye sannayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ, baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ, a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen. École supérieure privée des sciences et techniques agricoles, Sotiba, Bamakɔ yan, min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ, baganmara, jɛgɛmɔ, vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ, i wasa don Agrisip la, u n'u ka système LMD. Ni maa min b'a fɛ ka DUT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale, insémination artificielle animale ma, i bɛ se ka taa yen. Minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire, olu fana bɛ se ka taa yen. Min ye DUT reproduction animale ale ni insémination artificielle animale, o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agrisip la Bamako. Tɔgɔ sɛbɛnw, olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la. Maa minnu mana yen sugandi, i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ, sabula min ye baganmara, jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma, o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen. Tɔgɔ sɛbɛn siraw sa, olu ni tɔgɔ sɛbɛnko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la, i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47, 74 98 74 47. Min ye Agrisip Bamako ye, a bɛ Bamakɔkaw fɛ yan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba, Stade Malien ale ka ntolaci kɛrɛ kɛrɛfɛ. N'aw taara yen don o don, k'aw bisimila ka ɲɛ. Gilles Jean B Kone, vétérinaire don, wa min ye kalanso in ye, a tigi ye ale yɛrɛ ye. A y'aw boli joona, sabula min ye kalanyɔrɔ in ye, a kalanso a hakɛw dɔnnen don. Ka séjour la hôtel kɔnɔna na, n'o ye ka panneau solaire installé, min ye courant tigɛtigɛ, o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan, min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan, degun tɛ aw kan. Hôtel Lafiya, Hôtel Lafiya, ale filɛ nin Sevare Bangetaba, yanni ka se aéroport sirafara ma, station laban i kiniboloya fan fɛ, i bɛ jigin o carré fɛ, mètre 200 bɔɲɔgɔnko, Hôtel Lafiya ale cogo kelen bɛ i kiniboloya fan fɛ. I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ: 21 42 14 11, 76 01 01 98, 66 78 72 04. Hôtel Lafiya, référence don. لبيك اللهم لبيك. Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma, aw minnu ye dannaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la, dumuniw ka ɲi, bɛrɛbɛrɛli ka ɲi. N'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na, u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye. Donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ, n'o ye Amadu Mayiga ye, a jɔra a jɔyɔrɔ la. Ɲɛmɔgɔya ko ko fɛn fɛn, a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la, ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ, ka kotɔ mɔgɔw t'a la, mɔgɔw tɛ min dɔn, k'a ɲɛ yira mɔgɔw la. An y'o baara de sɔrɔ Dunia la. Hukumu kelen kɔnɔ, a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya, silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma, k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura, o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tuma na, aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu, lakana ni basigi kɔnɔ, Agence Dunia a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ. Min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la, dumuni lakika sanuma, o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka sanga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la. Dɔgɔtɔrɔ jolenw, olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la, yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ. Baw bolo kuma dɔ, o ka fisa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service, jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ, ale de don. O fana ni aw bɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini, a ye weleli kɛ 66 71 37 24, 70 64 99 71. Ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini, u filɛ nin hippodrome yɛrɛ la, immeuble station Somayafula, Kulukɔrɔ sira da la. O fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye, k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw, Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. إن الحمد Cakɛda min sigilen bɛ adamaden tɔgɔla kunnafoniya lakanali kama Mali la, n'a bɛ f'a ma ko Autorité de protection des données à caractère personnel, APDP, u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye? Ka ɲɛfɔli kɛ, ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ u ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ ka wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paie kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu, u labɛnnen don APDP gilet la, ka APDP badge d'u ma, ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu, a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara Trésor Pay fɛ. Trésor Pay ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Pay bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu saralen, a diyagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma, reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ, i y'a bɔ kun min na. QR code dɔ b'a la, i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲana. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan, u labɛnnen don ni gilet ye, ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel. Nin wulikajɔ in fɛ, APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔla kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. An filɛbaw ni an lamɛnbaaw, k'aw bɛɛ lajɛlen fo, k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi an ka kibaruyaw, an bɛna olu dili daminɛ k'an to cɛncɛn camancɛ la yan Tumutu. Bi ye sibiri ye min ye sɛptanburu kalo tile 27 san 2025. An ka kibaruyaw la belebeleba bɛna kɛ min ye sɔgɔmada in na, o ye an ye munumunu saalo min kɛ kununko randonnée la ka taa cɛncɛn kan yaasa ka se ka kɛnɛ yira u la, kɛnɛ min ni denmisɛnninw ye u fari foni a la. Su kɔnɔna na fana, ɲɛnajɛ kɛra. Tumutu bɔra surɔ, Tumutu ye seko ni dɔnko yira an na. Min ye Tawudeni, ale ye su datugu. Minisiri Mamu Dafe, ale nana cun an fɛ yan kabini kunasini ko wulikajɔ minnu kɛra ale fɛ tile kɔnɔna na ani Bamakɔ kibaruya tɔ minnu bɛ yen, o na k'an ka bi sɔgɔmada in na kuma la belebelebaw ye. Falaye Keyita, ale bɛ k'a fili bɔlɔlɔ fɛ yaasa a bɛ se k'aw ye cogo min. Kuma daminɛ, an bɛna o kɛ kɛnɛ kan yan. N'Ala sɔnna a ma, an na ɲɔgɔn sɔrɔ an ka kibaruya diyɔrɔ kɔrɔ la yaasa aw bɛ se k'aw faamuya cogo min. Min ye nin y'an donkan ye bi sɔgɔmada in na. Falaye Keyita, an bɛ taa fan fɛ yan'an ka segin ka na ni kibaruya tɔw ye. Ne tɔgɔ ye Fatima Touré, ne ye Tombouctou ye. Donc an filɛ nin ye Tombouctou désert sanfɛ. Donc activité min tɔgɔ ye safari, voilà. Donc ne nana o hokumu kɔnɔna na ani biennale hokumu kɔnɔna la. Donc an nana an ɲɛnajɛ, voilà, an nana ka yɛlɛ chameau ninnu kan et puis faire les squats aussi. Ah, ne kɔni bɛ na don o don, ne bɛ na don o don. A bɛ an ɲɛnajɛ kosɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ de, parce que activité ba tɛ dugu kɔnɔ. Donc ni sugu ninnu n'a bɛ to ka kɛ, o bɛ diya an jeunesse ni mɔgɔw ninnu ye. Biennale jara kosɛbɛ. Ne tɔgɔ Adama Nantoumé. Ne nakun ye, c'est pour que ka profiter du beau paysage de la ville de Tombouctou, une ville mystérieuse dont on a entendu les noms dans tous les médias et même au Mali ici. An y'a tɔgɔ mɛn ka caya. Bon, a curiosité kun b'an na ka na dugu lajɛ et puis vraiment a n'a ka histoire na cɛncɛn bɛ cogoya min na, vraiment o de kun y'a nakun ye. Bon, bi bi in na, vraiment n nanen, n wasalenba de don parce que ɲɛ b'a la, ɲɔgɔmɛw bɛ yen, c'est-à-dire i bɛ paysage yɛrɛ, tu vois la nature même du paysage, la nature brute du paysage. Donc chose qui reflète un mystère pour nous qui sommes vraiment an minnu ti yan ka ye. Surtout moi, je suis Dogon, ne ye kadɔ de. Donc nous, ça nous fascine de voir du sable, les gens qui vivent dans les sables. Et puis bon, voilà, ne kɔni ka hakilina min ye min ye kɔni, vraiment nin kɔni, c'est une très très bonne initiative parce que i b'a dɔn, adamadenya yɛrɛ taabolo ye k'i ni lahinɛ quoi. Bon, aw ka nin initiative in, vraiment pour moi personnellement, vraiment moi quand même je suis aux gens parce que n nisɔndiyalenba de don, walayi. Même le fait de venir ka yɛlɛ ɲɔgɔmɛw kan ka mɔgɔw ye, parce que ni n'i ma na yan, i t'a faamu. N'i bɛ kɔ kan, a bɛ f'i ɲɛna non, Tombouctou kɛlɛ bɛ yen, mɔgɔw tɛ se ka yaala u fɛrɛ ma. Mais vraiment an nana, depuis an nana, vraiment on a vu que ici, alhamdoulilah, y a aucun problème, bɛɛ b'i yaala i fɛrɛ ma. Bon, i bɛ taa yɔrɔ min y'i diya, tulonkɛ bɛ fan bɛɛ. Donc vraiment bi kɔni, nimisa wasalen don même de voir que ni fɛn in organisé len don. Donc biennale kɔni, nafaba de b'a la. Biennale kɔni, Ala ko tiɲɛna, biennale a nafa ka bon yɛrɛ, parce que c'est-à-dire ça permet un brassage. Hali n'a danna le fait que dugu bɛɛ bɛna ɲɔgɔn kunbɛn dugu kelen na, a bɛ na ni ɲɔgɔn mɔgɔw ka don ɲɔgɔn na, et puis bɛɛ bi dɔ ka culture dɔn quoi. Voilà, donc ne kɔni ka ci ye min ye, mɔgɔ min ma deli ka na Tombouctou ani minnu bɛ ka siran k'a fɔ ko Tombouctou ye, c'est une ville de calvaire, ou bien k'a fɔ kɛlɛ ninnu, donc u k'o bɔ u hakili la quoi. Bi kɔni, alhamdulilayi, on est là, c'est comme si an bɛ Bamako, c'est comme si an bɛ Mopti. Donc o de ye ne ka laseli ye ka ɲɛsin jama ma. Ne tɔgɔ Ɲamuyi Kamara. Ne nana safari la parce que ne bɛ mɔgɔ caman, u bɛ taa Dubaï, alors que Tombouctou déjà ici, i bɛ se ka na fɛn fɛn bɛ Dubaï, i bɛ se ka na yan nɔ, i bɛ se k'a bɛɛ sɔrɔ yan nɔ. A kɔni diyara ne ye. Awɔ, nin ye ne siɲɛ filanan de ye ka na yan nɔ. Bon, nin kɛnɛ sugu sigili ka ɲi nɔ, parce que a bɛ mɔgɔw dɛmɛ, an bɛ sortie kɛ, an b'an ɲɛnajɛ, fɛn caman fɛnɛ b'a la quoi. Ayiwa, n'an bɔra cɛncɛnw camancɛ la sa, an bɛ segin ka taa Bamako. Wolomasiri tabaw, olu ka wulikajɔw n'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ senna nin waati in na Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Min ye nin kalo in tile 24 ka se a tile 25 la sa, wolomasiri tabaw kɔni ka wulikajɔ barika bonyana kosɛbɛ kɔsa in na, kalo tile 26, kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye banbaanciwale kɛbaw ye, FLA maaw, olu tun b'a fɛ ka bin dugu fɛ yen. Armée ale kɔni ka dagayɔrɔ min bɛ Sandare, ale wulila ka taa tugu u la. Min ye baara in kɔni ye sa, a daminɛna nɛgɛ kanɲɛ 14 ni tɛmɛna ni miniti 2 ye ka taa se fo nɛgɛ kanɲɛ 13 waati ma. Armée ale kɔni ye wulikajɔ belebeleba kɛ o ko hukumu kɔnɔna na ka ɲɛsin banbaanciwale ni juguyawale kɛbaw faralen ɲɔgɔn kan ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye FLA maaw ye, JNIM ale ni maa minnu bɛ sa n'olu ye Kufa ka maaw ye, u bɛɛ lajɛlen de kɔni kun farala ɲɔgɔn kan ni Ansardini yaasa sa ka binkanni k'ale boloda Sandarekaw fɛ yen. Nin kalo in tile 26, armée kɔni jɔ a jɔyɔrɔ la kosɛbɛ, sabula min ye ko in ye, a jigitigɛ bonyana kosɛbɛ banbaanciwale ni juguyawale kɛbaw bolo wa. U taara ka su caman bɔrɔntɔlen to an'u ka maramafɛnw, armée sera ka minnu bɛɛ salo. Yan'o cɛ sa fana, min ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaw ye, u y'a yira sa k'a fɔ ko wulikajɔ ni baara dɔw fana senfɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tumutu marabolo kɔnɔna na, banbaanciwale ni juguyawale kɛbaa dɔw tun ye mobili dɔ suɲɛ, u sera ka taa tugu olu la. Taji fana nali sira fɛ sa ka bɔ Kajanakaw fɛ, Kajana yɛrɛ kɔnɔna na, kungokolo fantanbanda dɔw bɛ yen ale ni wo kɔnɔna dɔw bɛ yen, armée ale ka wulikajɔ sera ka se ka banbaanciwale ni juguyawale kɛbaaw dagayɔrɔ min bɛ yen, k'olu bɛɛ lajɛlen filenkolon ci, k'o dakolon ci. Nin waati in na sa, wolomasiri tabaw kɔni ka wulikajɔw kɛlen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni pankuru ye. Min ye dugumacɛw ye, olu fana b'u sɔn yɔrɔ caman yaasa dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min. Armée ɲɛmaa kɔni, n'o ye Baro Kɛlɛtigi ye, ko k'a da dugudenw bɛɛ lajɛlen tulo kan sa, kibaruya fɛn fɛn mana ko u bolo, sigana ko fɛn fɛn mana ye u bolo, u k'a da olu tulo kan, u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ka se ka kɛ yaasa maaw n'u bolominɛn bɛ se ka lakana cogo min. Kuma tɛ nin waati laban in na, wulikajɔ fɛn fɛn bɛ ka kɛ sɔrɔdasilakaw fɛ, a bɛɛ lajɛlen bɛ ka se ka kɛ se ani ni nisɔndiya ani ŋuyaŋuya o kɔnɔna na. Kayikaw fɛ yen, Kayi polisiso min bɛ Kayindikaw fɛ yen, olu y'u tɛgɛ da maa dɔw kan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin kalo in tile 23. Min ye Kayi polisiso filanan min bɛ yen, ale kɔni ɲɛmaaya bɛ maa minnu bolo sa, k'u sera k'u bolo da maa 9 kan. Maa 9 in bɛɛ lajɛlen, dɔrɔgu ale ni kiribikiribifɛnw, o de yera u bolo. Wulikajɔ in kɛra maa min fɛ sa, o ye commissaire de police Mamutu Kone ale n'a ka cɛdenw Kayindikaw fɛ yen, kɛrɛnkɛrɛnnenya la u b'a fɔ o ma ko Garangaran. O kɔnɔna na, u ye wulikajɔ in kɛ yen. Maa minnu ye nana sa ka nin ko in fɔ sa, dɔw kɔni de kɔni ye degun kɔnɔna degun sɔrɔ waleya ninnu kɔnɔna na. Yaasa ka se ka dugudenw hakili sigi sa, brigade maaw, olu ye wulikajɔ boloda. Wulikajɔ in de senfɛ sa, u bolo taara se maa saba ma, sigana maa saba min n'u ye siganafɛnw fana y'u bolo, fɛn minnu bɛ yen n'o ye muru ye ale ni a donnanw ni a maɲɔgɔnlɔnw bɛɛ lajɛlen, ka taa se dɔrɔgu ale n'a ɲɔgɔnnaw caman baden ma. Sɛgɛsɛgɛli kɔni tora senna sa yaasa ka se ka nin denmisɛnnin ninnu saba ninnu bɛɛ lajɛlen ɲininka u dalakanw na. Olu fana ka ɲininkaliw taara bolo min na sa, o ye siganamaa wɔɔrɔ wɛrɛ k'o minɛ ka fara olu kan. Ni maa 9 bɛɛ lajɛlen sa, polisiso maaw kɔni y'a ye k'a fɔ buteli tun bɛ min dɔw bolo, min ye dulɔ buteliw tun b'u bolo, o caman baden, ka fara fana min ye dɔrɔgu ye ale ni yaala furaw ye n'a ɲɔgɔnnaw caman, o de kɔni yer'u bolo. Maa la kofɔlen minnu filɛ nin sa, a fɔlɔ o ye AD ye, ale ye san 25 ye. AS ale ye san 30 ye, min ye MF ye o ye san 30 ye, MD ye san 22, AK san 26, AS ale ye san 30 ye, min ye MY ye ale ye san 40 ye, ZB san 24, MD o ye san 30 ye. Ninnu bɛɛ lajɛlen sara sa ka bila min ye wolomasiri tabaw, olu ye bɛɛ lajɛlen minɛ sa ka se k'u bila sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye kiiri tigilamaaw ka bolo ka sɛgɛsɛgɛli tɔw bɛna to sen na, siganamaa wɛrɛw n'olu nana ye a ko la n'o fara. Nin baara in kɛra wulikajɔ min ye kaw olu ka polisi ɲɛmaaya bɛ maa min bolo nin waati in na, n'o ye contrôleur principal de police Tapa Kone, Tapa Ori Jalo ye, ale n'a ka cɛdenw sa, n'o ye Kayi yɛrɛ direction régionale ye, olu ye wulikajɔ kɛ ka kɛɲɛ ni Kayi deuxième arrondissement u ka kow ɲɛɲinini ni sɛgɛsɛgɛliw ye, ka kɛɲɛ ni fana min ye polisi ɲɛmaaw ye, olu ye laɲini min kɛ nin waati laban in na, basigi ni lafiya bɛ se ka don cogo min na, hakilisigi bɛ se ka na cogo min na, dugudenw bɛ se ka lafiya i n'a fɔ o laɲiniw fɛ cogo min na. Polisi directeur ba fɛ, n'o ye contrôleur de police Yusu Kone, o fana bɛ baara kɛ ni Dawudu ale ka yamaruya ye. Dugudenw k'u k'u hakili latigɛ ko ni Ala sɔnna a ma, min ye wolomasiri tabaw ni finitigilakaw ye, baara mun bolodalen bolo, a kɛkun ye dugudenw bɛ se ka lafiya jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Commissariat deuxième arrondissement Kayindikaw fɛ, ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn nin baara in ale kɛcogo ɲuman na. Tajiko gɛlɛya, Bamakɔkaw olu ye nin waati laban in kɛ a degun kɔnɔna na. Taji kun tununna pewu. Maa minnu bɛ san n'olu bilalen don taji baara kunna, n'o ye SECOGEC maaw ye, u y'a jira k'a fɔ ko nin waati laban in kɔni na sa, taji ko a nalen don, nka u bɛ min ɲini maaw fɛ, u k'u hakililaw tigɛ. Min ye SECOGEC ye, ale ka baara hukumu kɔnɔna na, a ko ko nin kalo in tile 26 ka taa sa tile 25 ka taa sa tile 26 ma, ko min ye citerne 680, k'o sera ka don Bamakɔ kɔnɔna na, douane cour kɔnɔna na, ko a ko bɛ yen, u bɛ ka baaraw kɛ ka se ka taa ni taji ye Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na, dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min. Ko nin waati na, kibaruya minnu bɛ ka di, n'o ye kumara jatigintaw ye, jatigɛwale minnu bɛ ka sigi ko in kɔnɔna na, ani maa min b'a fɛ ka ŋanamu-ŋanamu boloda, ko dugudenw k'u hakili sigi. SECOGEC ko sa ko a bɛna wuli ka jɔ kɛ, wa maa o maa n'i minɛna nin ko ninnu na, i k'a bila i kunna k'a fɔ ko sariya tigilamaaw, i n'olu de b'a bɔ ɲɔgɔn na, sabula foyi tɛ bi maa bɛ se ka min kɛ n'o bɛna jamanadenw kunna siri ka degun ta fara u ka degun kan ka kɛ ni carburant tajiko in ye, yaasa k'o k'i ka sɔrɔ bolo ye. SECOGEC ko fana k'a b'a ɲini dugudenw fɛ sa k'u hakili latigɛ pewu, baaraw bɛ sen na. Wolomasiri tabaw, u y'olu fana fo ka cɛsiri ni wulikajɔ ni timinandiya la taji ale secogo ɲuman na kuma bɛɛ an ka jamana ale kɔnɔna na. Falayi, an bɛ taa fa fɛ, an bɛ sɔrɔ ka segin ka na Tumutu yan tuguni. Bɛɛ ka wuli k'i jɔ. Seko ni dɔnko, Maliba kɛra anw ta. Ɲinan kɛra an ka san ye. Tumutu biennale kuncɛli ye sini ye ni Ala n'a kira sɔnna a ma, nka halisa baaramisɛnw bɛ sen na. Wa min ye su in na fana na, ɲɔgɔndan fana bɛ yen tuguni. N hakili la k'a fɔ Duwanzakaw, olu ni Kulukoro, olu de bɛna na su laban ɲɛnajɛw kɛ bi. Nka yan'o cɛ, Tumutu yɛrɛ kɔnɔna na yan sa, Baɲangarakaw ni olu ka turupu bi yan, olu ye wuli ka jɔ kɛ sa. Min ye jinɛdɔgɔ maa minnu bɛ yan, dɔngɔnɔ minnu bɛ fɛ yan, n'u ye bonyamasigi, n'u ye wale ɲumanw k'u ye, u taara ka t'olu fo. Kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye Jibiri Kasoge ni ale yɛrɛ ye Tumutu dɔgɔtɔrɔso o ɲɛmaa ye, ka taa se min ye Nasɛri ma, n'o o ye chambre de commerce o bolofara min bɛ yan, olu ka ɲɛmaa o ye, ka se jinɛdɔgɔ maa minnu ma sa, ani maa maa bɛ yen n'o ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma, Asana Kasoge a n'a ka maaw bɛɛ lajɛlen n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen, ka t'u fo ko sabula kabini Baɲangarakaw kɔni sera yan, kɔngɔ m'u minɛ, minaa m'u minɛ, jatigiya ɲuman ale ni baara kɛcogo ɲuman, k'u tɛ se ka sigi fiyewu min ye baara kuncɛli selen n'u ma taa bonyamasegin kɛ u jatigiw ye, k'u fo k'u waleɲuman dɔn Baɲangara bɛɛ lajɛlen ale tɔgɔ la. O hukumu kelen kɔnɔna na, Kulukoro gouverneur, n'o ye colonel Lamini Kapori Sanogo ye, Noël don ale fana taara bɔ a ka turupu maaw ye école Badu kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu fari kun jolen tɛ kosɛbɛ, a taara nɔgɔyada kɛ olu ye. Minnu fana bɛ yen n'olu tun bɛ chrétien diinɛ mɔgɔ minnu fana b'a la, a ye samɛ samɛ foli kɛ olu ye, ka tila ka u masala k'a ɲini u fɛ sa k'u cɛsiri, k'u jija kosɛbɛ, sabula bi su in na Kulukoro ale kan k'i bila fila ni dɛbɛ la yaasa ka se k'a seko a n'a dɔnko bɛɛ lajɛlen yira. Orchestre ka fanfɛla fɛ, Bandiagara ni Bamakɔ ni Douentza, olu jouera kunasini su fɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, min ye minisiri Mamu Dafe, ale tun b'o kɛnɛ kan. Umu Sali Sɛk, ale fana tun bɛ ka taa se min ye Tɔnbukutu gouverneur ma. Marabolow ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen taara o kɛnɛ kan. Orchestre saba in kɔni bɛɛ lajɛlen kelen kelen ye dɔnkili tan tan da, fo n'a kɛra Bandiagara ale ni Bamakɔ ye, sabula olu ye dɔnkili fila da u bɔko fɔlɔ su ɲɔgɔndan na, o kɛra stade ale kɔnɔna na yan. O b'a to sa, olu ye dɔnkili segin segin da, tɔw kɔni ta o ye tan tan ye, yaasa ka se ka ko faamuya. Troupe kɔnɔna na sa, min ye orchestre ye, olu bɛɛ lajɛlen kelen kelen yamaruyalen don nin waati in na ka se ka dɔnkili tan o de da. O de bɛna kɛ ɲɔgɔndan kɔnɔna na kununko tilegan fɛ. Minisiri Mamu Dafe ale ni Umu Sali Sɛki, olu ye barosigi kɛ Burudamɛw ka gwa min bɛ dugu min sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya bi, n'o ye Flamme de la Paix fanfɛla ye sa. U taara barosigi kɛ yen. Barosigi in tun bɛ tali kɛ cɛfɔ ni kanbɛn na, bɛn ni kelenya bɛ se ka sabati cogo min. San min yɛrɛ filɛ nin, n'o ye seko ni dɔnko san ye, o jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye bɛn ni kelenya ko la? Minisiri Mamu Dafe, ale tun bɛ kɛnɛ kan. Minisiri Umu Sali Sɛki fana tun bɛ yen. Min ye Mayi Asanatu Ɲare ye, ale tun bɛ kuma di maaw ma miniti 45 kɔnɔna na sa. Bɛn ni kelenya jɔyɔrɔ min bɛ se ka kɛ bi seko ni dɔnko tigilamaw fɛ, ji dar'o sɛnɛ kan. Tumutu dugu yɛrɛ jɔyɔrɔ ye min y'o la, Tumutukaw sera ka baara min kɛ o la, kuma kɛra o kan. Umu Sali Sɛki, ale ye kuma ta k'a yira sa k'a fɔ bɛɛ lajɛlen kan ka se ka wuli ka jɔ kɛ bi ka cɛfɔ ni kanbɛn sigi sen kelen kan, bɛn ni kelenya ka se ka sinsin, dugudenw olu bɛ se ka lafiya cogo min. Nka Falaye, Umu Sali ka kuma na, a ye fɛn dɔw fɔ o ma bɛn Tumutukaw ma. Tumutukaw y'a yira a la k'a fɔ ko nin tɛ olu fɔyɔrɔ ye. Olu bolo bi, bɛn ni kelenya ɲinini, a kuma fɔcogo a n'a ko kɛcogo, olu kan ka jate minɛ. Umu Sali Sɛki yɛrɛ, dugu in a den don, a k'a cɛ siri kosɛbɛ, maaw bɛ se ka kala cogo min na, kuma tɛ tɔn bɛ a bolo. Mamu Dafe, ale ye kuma ta cayi ka ko bila u minɛn kɔnɔna na. Ko in kɛkun ye mun ye? O ye k'a yira k'a fɔ maa mafalen, maa mafalenw caman de nana Tumutu yan nin waati laban in na. Falaye, u nana ka na ɲɛfɔliw kɛ ka se ka fɛnw fɔ Tumutukaw ye. A kun ka kan nin kɛnɛ in kan, min ye Tumutukaw ye, u yɛrɛ ka kuma ta k'u fɛlaw fɔ maa mafalenw fana ye. Min ye barosigi ye, a kun sigikun tun ye o ye, yaasa faamuyali bɛ se ka kɛ a ko la cogo min. Baabu kɔni kun cɛra min kan sa, o ye k'a fɔ min ye furancɛla fanga ɲɛmaaw ye layidu minnu ta bɛn ni kelenya lawaleyali la, olu baaraw bɛ sen na, AES kow bɛ sen na. Hakililaw kɔni kan ka kɛ kelen ye bi, yaasa min ye baaraw ka se ka kɛ sigi sen kelen kan. Min ye Guna mɛri kɔrɔ ye, a fana ye welewelemada kɛ sa, bɛn ni kelenya bɛ se ka sinsin Tumutukaw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ cogo min, cɛfɔ ni kanbɛn o kɔnɔna na. Kununko o barosigi kɛra min ye village la biennale la Falaye, Flamme de la Paix o yɔrɔ la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Abarajukaw olu fɛ yen. Halisa biennale hukumu kɔnɔna na Falaye, an y'a ye k'a fɔ sa, min ye seko ni dɔnko kɔni ye, ale bɛ fɛn caman camancɛ la yan, kɛrɛnkɛrɛnnen la Tumutukaw fɛ yan. Kabini nin kalo in tile 26, n'o ye juma tɛmɛnen in ye, an y'a ye k'a fɔ sa, minisiri Mamu Dafe ale ni Umu Sali Sɛki, olu kɔni bɛ u sɔn o la sa. Min ye ɲɛnajɛ belebele ye, o sigira sen kan halisa min ye Flamme de la Paix yɔrɔ in na kununko lazara waati. Min ye Baku Kante ye, n'ale ye yan gouverneur ye, Tumutu gouverneur, ale tun bɛ ko in kɛnɛ kan. Marabolo ɲɛmaa fɛn bɛ Mali kɔnɔ yan, n'olu bɛ Tumutu yan, u bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan. Min ye dɛmɛjɛkuluw ye ka taa se baarakɛjɛkuluw ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya la seko ni dɔnko yɛrɛ ɲɛmaaya bɛ maa minnu bolo, olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen. Waleya in kɛra kɛnɛ ye kiimɛli yɛrɛ ka kɛ ɲinan san seko ni dɔnko san in, mun ni mun sera ka k'a kɔnɔ. Min ye seko ni dɔnko tigilamaw ye, u ye assurance maladie volontaire min sɔrɔ, n'o ye AVOC ye, da sigira o la. Sigida ɲɛtaa, o baro minnu sigira sen kan ka se ka denmisɛnninw kalan maanifinya tabiyaw la. Min ye faso sifinso ye ka taa se faso baro kɛnɛ ma, fɛɛrɛ minnu sigira san in kɔnɔna na ka se ka waleyaba minnu kɛ, ji dar'o caman sɛnɛ kan k'o kiimɛliw kɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa, ja kunkurunin yirala maaw la, waleyaba minnu kɛra san in kɔnɔna na ka se ka o yira. Min ye Wasa Kuyate ka taa se seko ni dɔnko tigila wɛrɛw mɔgɔw ma Falaye, olu bɛɛ lajɛlen y'u bila u fila ni dɛbɛ la kɛnɛ kan ka maaw ɲɛnajɛ yaasa ka se ka ko in kuncɛ sa. Jɔnjɔndiw yera a la. Fatumata Kulubali FC, n'ale jɔnjɔn dira ale ma. Min ye Firuni ye, n'o ye Elaji Firuni ye, ale min ye yan chambre de commerce président ni nin kalo in fana denfaya b'ale bolo, jɔnjɔn dira ale ma. Abibu Danbele, Jima national, dɔ dira ale fana ma. Da Ɲas, ale min yɛrɛ ye bololabaarakɛlaw ka directeur ye Falaye, ka taa fara Mamari Jara kan, maa min bɛ biennale yɛrɛ ko bɛɛ lajɛlen kunna, ninnu bɛɛ lajɛlen ye jɔnjɔn sɔrɔ kununko Flamme de la Paix ale yɔrɔ la. Min ye minisiri ye sa, a y'u bɛɛ lajɛlen fo k'u tanu baara ale kɛcogo ɲuman o la. Surɔ sa, an ka sɔrɔ ka na su seginna o sigi Tumutu ale ni Tawudeni. Min ye Tumutukaw ye, olu y'a daminɛ ni ensemble instrumental ye. Ensemble instrumental minɛn kun ka ca, gita b'a la. Min ye ngɔni b'a la, jeliŋɔni o fana bɛ a la, ka taa se gitari ma, soku o b'a la. Tumutukaw bɔra ni maa ye fiyewu. Fala ye sokufɔla ye, muso don. A wulila k'i jɔ k'i kari-kari n'a yɛrɛ ye ten, wa a bɛ soku dasi cogo min k'a yaari ka taa ɲɛfɛ. Min ye u ka ngɔnifɔla fana ye, o fana wulila k'i jɔ. Dɔnkili yɛrɛ bɛ tali kɛ mun na? Ko an ka bɛn, an ka ɲɔgɔn faamu. O kɔfɛ sa, min ye tumutukaw ye, u y'u ka ɲɔgɔlɔn fana daminɛ. Ɲɔgɔlɔn in bɛ tali kɛ mun na? O ye k'a jira k'a fɔ anw ka maaninfinya, an ka adamadenya, an ka ko sigilen don fɛn min kan, o bɛ se ka kɛ baarakɛlan ye cogo min na. Kamalennin dɔ, n'o ye denmisɛnnin funankɛnin dɔ ye, ale somaw b'a wele k'a ka taa kalanso la. Fala ye kalanyɔrɔ in ka jan. Min ye somaw ye, u b'a fɔ ko yan'a ka nɛgɛso ta ka taa fo kalanyɔrɔ jan na, kalan bɛ se ka kɛ so kɔnɔ. Funankɛnin kun t'a dɔn k'a fɔ ko du o ye kalanyɔrɔ fɔlɔ ye, maaninfinya kalanyɔrɔ, sinankunya kalanyɔrɔ, nimɔgɔninya kalanyɔrɔ ani kalimɛya kalanyɔrɔ. Tumutukaw ka ɲɔgɔndan in kɔnɔna sa, an ka finiw, an ka balocogow, an ka laadalakow, Tumutu ye nin bɛɛ lajɛlen wɛrɛntɛ ka tila k'a jira maaw la, n'an ma bɛn, n'an ma ɲɔgɔn faamu, an bɛ fɛn fɛn ɲini, o si tɛ se ka sigi sen kan. O la sa, min y'u ka maa min y'u ka ɲɔgɔlɔn sigi sen kan, n'o ye Alu Jara ye, an ka jɛ k'ale lamɛn ɲɔgɔlɔn in kan. Bon, pièce in ye ko mun bɛ jamana kɔnɔ, surtout AES. Donc pièce in bɛ ka kuma o de kan, ka jamanadenw ka AES pays saba k'a lajɛ k'u kala ɲɔgɔn na, ani an ka segin an ka kokɔrɔw ma, denmisɛnninw ka ladamu, n'o y'u ka éducation ye, o ka na. Donc pièce in kuma o de kan, ani bɛn ni kelenɲɔgɔnya, o ka na jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ, n'o ye pays saba jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ye. Bon, a bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ o de kan, cohésion sociale. C'est pour cela que an nana ni gese ye k'a yira, gese k'a yira k'a fɔ a bɛ tali kɛ ka kalali kɛ ɲɔgɔn na. An ye n t'a dɔn, pièce la, n'i y'a ye teri bɔra ne ka na ne gari ye ani miseli. Donc pour que k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ jamana bɛ yɔrɔ min na bi, pays AES jamana saba bɛ yɔrɔ min na, fara farali b'a ni ɲɔgɔn cɛ, k'a lajɛ an ka don ɲɔgɔn, an ka kala ɲɔgɔn na. An y'a essayer k'o de fɔ, ale ka segin an ka kokɔrɔw ma, n'o ye an ka ladamu ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnninw ka niveau la. An y'o de yira, an y'o de kɛ ɲɔgɔlɔn ye, k'o yira, k'o kɛ ladamu ye, yalasa jamanadenw ka se ka o faamuya cogo min na. Bon, baara in, an ka pièce in yɛrɛ, tiɲɛ yɛrɛ la, Kasima, a ma nɔgɔya dɔɔni, parce que an ye mɔgɔ minnu kun don, a dɔw bɛ yen, u ma deli ka biennale kɛ depuis Ala y'u da. Donc o gɛlɛyara. Bon, biennale la Tɔnbukutu, a ɲɛna, sabula a kɛra ko ye ka Tɔnbukutukaw, parce que insécurité, k'a yira mɔgɔw la ko sécurité bɛ yan, k'a yira mɔgɔw la Tɔnbukutukaw, Tɔnbukutu mɔgɔw bɛ na. En réalité, Tɔnbukutu avait besoin de ça. Donc vraiment nin ɲɛna. Nka ne kɔni b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ, u k'a lajɛ ka dɔ fara biennale fɛnw kan, chœur ka k'a la, ballet ka k'a la. Biennale, san 2 o san 2, a man kan ka kɛ fɛn fitinin ye jamana kɔnɔ, parce que a bɛ jamana bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan, jamanaden bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. U k'a labɛn ka dɔ fara biennale budget kan. Vraiment, hali n'u bɛ se k'a kɛ 20 jours ye, o de ka ɲi, pour que mɔgɔw ka se ka nisɔndiyaba sɔrɔ. O de ka di ne kɔni ye. Laadala dɔ ka kɔnɔ fili, min ye Tumutukaw ye, u ka maaw kɔni ye o sɛbɛkɔrɔ dɔn. Min ye Tumutu ye, an famana k'a ye tan cogo in na, an ka laada kan ka bɛn yaasa min ye AES, o bɛ se ka sinsin cogo min. Tumutu a y'o kɛ k'a ka ɲɛnajɛ ale bɛɛ lajɛlen kun cɛ. Bɛɛ kun sigilen don ka Tumutu kɔnɔ, wa Tumutu bɔcogo ɲɛna. N ka fala ye, an ma danfaraba ye Tumutu ni Tawudeni cɛ donfiniko la dɛ. Ni su daminɛna maa maa ɲɛna, n'i ye Tumutu ye ka Tawudeni ye, wa u bɛɛ lajɛlen y'a daminɛ daminɛ cogo kelen na. Tawudeni fana, ale fana nana ni a ka ensemble instrumental ye, n'o ye an ka laadala fɔlifɛnw faralen ɲɔgɔn kan ka dɔnkili da n'o o ye. Min ye o ye sa, olu ko sa ko o tɔgɔ ye bɛn ni kelenya, yaasa k'o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. O kɔfɛ sa, min y'u ka solo de chant ye, u nana o tugu o la k'a yira bɛɛ lajɛlen na sa k'a fɔ ko min ye Tumutu ka ɲɔgɔlɔn ye, ale bɛ tali kɛ mun na kɛrɛnkɛrɛnnenya la? O ye k'a yira k'a fɔ sa ko min ye Tumutukaw ye, u ye mun yira maaw la ɲɔgɔlɔn na, o ye surɔ Tawudenikaw u ka ɲɔgɔlɔn sira fɛ sa, u ye min yira, o ye k'a fɔ maa dɔ, ale kɔni ye dugutaala ye. Dugutaala min don, denmisɛnnin don, a bɛna jigin maa min fɛ yen, jatigikɛ o tɛ yen. Min y'o furumuso de b'a kunbɛn, o b'a kunbɛn min na, o b'a fɔ ɲɛna olu ka laada ye min ye, u tɛ se ka kuma cɛ fɛ k'a sɔrɔ u furukɛ yɛrɛ tɛ yen, n'o ma yamaruya d'u ma. Min ye kamalen ye, a b'i sinsin k'i fasa ja kaki fo muso in bɛ sɔn k'a bisimila. Ale yɛrɛ a nana ye k'a fɔ ko guide don, nka a nana min nɔfɛ ni o ye Abdul, ale ye karabu-karabumaa ye. Nka o karabu-karabumaaya bɛna dɔn cogo min na, sabula kamalennin min nana n'o y'a dɔn, o fana b'a dɔn k'a fɔ ko ale bɛ baara sugu min kɛ, o ye Ibrahim ye. Ibrahim ni Abdu u b'u sigi. Abdu terikɛ fila bɛ na ja, olu ye bandibaw de ye. U bɛ binkaliw kɛ, u bɛ maaw kuma su, maaw ka nafolo u b'olu kumaniya u ma, binkaliw b'o kɛ. Denmisɛnninw b'a fɛ k'u bɛ taa tunga fɛ, u b'olu fana ka ŋanamu ŋanamu kɛ, dɔrɔgu feere, u bɛ nin bɛɛ kɛ. Abdu jɛɲɔgɔn ye olu de ye. Min ye Ibrahim ye, ale siranko sa, ale b'a fɔ k'ale bɛ taa n'a yɛrɛ ye, sabula ale tun t'a dɔn ko nin don. Abdu muso a bɛna na bɔ a kalama k'a fɔ ko ja, ale cɛ zon don, a bɛ k'ale balo ni haramu ye, a bɛ k'ale balo ni jurumu ye. O la sa, min ye a teriw n'a tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen sa, k'u bɛɛ lajɛlen ye kelen ye. A ko ko min ye Abdu ye, ale a y'ale kuma suli, a y'ale lebu, wa a y'ale malo. O la sa, Falayi, min ye ko in bɛna na kuncɛ cogo di? Kamalennin n'o o ye Idirisi ye, ni ale kun nana bɔ Abudu n'a muso ye, ale bɛ segin ka taa. Nka ale taalen, o y'a sɔrɔ Abudu n'a tɔɲɔgɔn ninnu u ye sɛbɛn min kɛ ka d'ale ma, a nana ye sa bandi minnu bɛ ka ɲini wolomasiri tabaw fɛ, olu ka sɛbɛn de taara ye ale bolo. Ale wo o bandiw wo wolomasiri tabaw bolo bɛɛ lajɛlen daji. O dajilen kɔfɛ sa, Abudu b'a yɛrɛ ɲini. A yɛrɛ ɲinitɔ, a bɛ sɔrɔ sa ka taa dugutigi fɛ yen. Dugutigi y'a jira a la sa k'a fɔ ko a kɔni ye kabila kɛlɛ wuli, sabula nin waati na maa minnu fatulen filɛ, n'a n'olu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, u n'olu ka kabilaw tɛ kelen ye. Nka min ye dugutigi b'i cɛsiri ka bɛn ni kelenya k'o sabati u ni ɲɔgɔn cɛ. Tawudenikaw ka ɲɔgɔlɔn bɛ kuncɛ yen, Falaye. O kɔfɛ sa, min ye tawudenikaw ye, u y'a ko tɔ kuncɛ sa. Min ye sogow ye, ale ni gita ka taa se bamanan ma, dununba, u y'olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ u ka min ye ensemble instrumental ye. O kɔfɛ sa, solo de chant, o ye a ko kuncɛ. Ɲaamɛ kɔni nana dɛ. Ɲaamɛ ale ni kwa ninnu ka kwakuru, u bɛ ka kwa di maaw ma. Ne taara, an bɛ taa ni nin so cogo min, a ka girin ni kilo 20 ye. Sky dun ko k'ale tɛ tɛmɛ kilo 23 kan. An bɛ taa ka kwa to yan sa kɛ taa cogo na ɲini kwa la, Falaye. O la sa, yanni an ka bɔ seko ni dɔnko la, an bɛ taa kulubakaw fɛ yen. Dɔgɔkun in kɔnɔna na, AES ɲɛmaaw nana yan. O la sa, min ye conservatoire directeur ye, n'o ye Kamaraka ye, Kamaraka ale ye ja dɔw dilan an ka seko ni dɔnko tigilamaw kan. Jamanakuntigi saba minnu fana bɛ AES kɔnɔna na, ka ja dɔw dilan olu fana kan. O jaw bɛɛ lajɛlen yirala AES jamana ɲɛmaaw la olu ka nali senfɛ. Ni ye général d'armée Asimi ye, a n'a jɛɲɔgɔn tɔw, Abdramane Tiani, ka taa fara capitaine Ibrahim Traoré kan, olu bɛɛ lajɛlen ye munumunu saalo kɛ ja ninnu na. Min ye Kamaraka yɛrɛ ye, a ye ɲɛfɔli kɛ ja ninnu miirina nana cogo di, seko ni dɔnko musoba minnu b'a la, a y'i da don olu la. Jamanakuntigi saba in, waati min na ale b'o bugunnatigɛ dilan, Falaye, o y'a sɔrɔ min ye Asimi, ale ye kolonɛli ye. O m'a to baara ninnu ka yɛlɛma. O la sa, Abdramane Tiani, a y'o fana bugunnatigɛ dilan, ka tila ka min ye Ibrahim Traoré, k'o fana ta far'o kan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, a y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni ye waleya ye, seko ni dɔnko tigilama bɛ se ka waleya minnu kɛ. Maakɔrɔ minnu filɛ nin ye, ninnu bɛɛ lajɛlen kelen kelen, k'a daminɛ ko ni kumari la, jeli Bazumanaba, Tara Buware, Fanta Damba filaw, ka taa se Kanja Kuyatew ma, nin bɛɛ lajɛlen bugunnatigɛ, a y'olu yira kelen kelen baara kɛcogo la ani faamuya kɛcogo la. U y'o seko min kɛ seko ni dɔnko ale tɔgɔ la, baara ninnu, u ye ɲɛfɔli kɛ ka se o kan. O la sa, min ye jamana ɲɛmaaw ye, u ka sɔrɔ sa k'a fɔ ko min ye Kamaraka ye, ko baara ko a ɲɛna, k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn nin miiriya in na. Nka n'Ala sɔnna ma, Falaye, ja in ale tɛna na to Kuluba dɛ. A dulonnen tɛ ko Mali cɛbaw ni Mali kɛlɛmasaw. Ale bɛna na jigin, a na yaala, maaw n'a ye, yaasa Kamaraka ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye kosɛbɛ, sabula maa caman siɲɛ fɔlɔ de tun ye ka nin ja ninnu ye k'a sɔrɔ u t'a dɔn a baara kɛra cogo min. Ale dun ka baara, o de ye nin baara in ye kosɛbɛ, hali n'o y'a sɔrɔ conservatoire o directeur bɛ a bolo. An bɛ te fan fɛ, an bɛ sɔrɔ ka segin ka taa Bamakɔ minisiriso min bɛ malidenw minnu bɛ taa tunga la olu tɔgɔ la. An ni ale bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ k'a ko tɔ datugu. Dugutigi, ni wari dafara, a ye pase d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo, e kunkolo a tɛ yen. Dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de. O kɔni, kuma t'a la sa. E ka sama mɔnɛ to yen, i yɛrɛ ta. Sitan, hɔn, Sidi ka nimoro filɛ nin ye, wari ci. Ɔhɔn. Wari sera. Alo, i ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Aa, tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko nkomi t'i gosi. Gonga. Sama Money i yɛrɛ ta, a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye, wari bɛ ci fu ni application ye, wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama Money, ji ni kuran bɛ sara n'a ye, créditw bɛ ta n'a ye, sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama Money nin y'anw maliyɛnw ta ye. A y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Falaye, an bɛ taa Bamakɔ. N'an sera Bamakɔ, su kɛrɛnkɛrɛnnen kun sigira min ye tunkarankew olu tɔgɔla su. Baara in a kɛla nin kalo in tile 24. A ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo sa, minisiri min bɛ maliden minnu bɛ tunga la ani kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye farafinna ka kelenya ye, Mosa Ag Atayɛri, ale de y'o su in ɲɛnamayali baara kɛ. Falaye, su in bɛ tali kɛ baara la sa, baara min kuncɛra, n'o ye tunkarankew tɔgɔla don ye, n'o kun daminɛna nin kalo in tile 18 ka taa bila tile 20 ni tile 19 na. O kɛra Bamakɔ CICB kɔnɔna na. Su min kɛra k'a kuncɛ sa, ko ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw bila ɲɔgɔndan na, ɲɔgɔndan min na sa, u na dɔnkili da, dɔnkili minnu bɛna na to misali la. Seko ni dɔnko tigilama maa 6, olu de kɔni ka ko nana ta ka don nin ko in na. Calatigɛ jɛkulu fana sigira sa, o y'a ka jaabi di. Maa min ye bɛɛ lajɛlen da, Falaye, o ye Sɛki Sirima Sako ye. Sefa wari miliyɔn 1 tara ka da ale ma. Maa filanan min dara ale ka sa, o ye Virginie Danbele ye, 100 000 ani 50 000, o tara ka don o ma. Min ye Elmedi ye, ale ta kɛra 100 000 ye. Maa saba tɔ minnu n'olu sen donna ni ɲɔgɔn lajɛ in na sa, 20 000 20 dira olu bɛɛ lajɛlen ma. Minisiri ko sa k'u filɛ ka baara min kɛ nin ye, a bɛna olu dɛmɛ don nataw la u ka kow laseli la. Min ye fasodenɲumanya waleya minnu b'a la, u tɛna n'a mara u bolokɔrɔ. U bɛna wulikajɔ fɛn fɛn kɛ don nataw la, dɔnkili ninnu u na da olu kɛnɛw kan, ɲɛfɔli na kɛ maaw ye k'a yira maaw la k'a fɔ ko nin baara ninnu nana cogo min na, bɛɛ lajɛlen bɛ se k'o faamu cogo min. Falaye, maliyɛn minnu bɛ kɔkan halisa, olu ka kibaruya la, an balimamuso n'o ye Ayisata Bundi ye, ale tun bɛ Nizɛrikaw fɛ yen. Nizɛri maa mafalenw, kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu min bɛ yen n'o ye Damagaranikaw ye, olu ye bonya kɛ ale ye. Masamuso, u y'o jɔnjɔn ta ka d'a ma k'a yira sa k'a fɔ kabini nin décembre kalo in tile 6, min ye an balimamuso Ayisata Bundi, ale kɛra Mayirama Dagara min ye, o ye masamuso masakɛ denmuso ye sa, kɛrɛnkɛrɛnnenya la u y'o ta k'o bonya d'a ma. Min ye Ayisata Kewule Bundi ye, a y'a yira sa ko nin waleya in diyara a ye kosɛbɛ, a bɛnna ale ma. N'Ala sɔnna a ma, a yɛrɛ ye kuma minnu fɔ nin ko in kɔnɔna na, a na tila ka fasirili k'an ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na bamanankan na, an ka se ka ɲɛfɔli kɛ. Min ye Ayisata Bundi, ale n'a ka tɔn maaw, Falaye, olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ko AES ka se ka jɔlan sɔrɔ, jɔlan min musow bɛ se k'u sinsin o kan. O la sa, min ye Nizɛrikaw ye, olu ye baara in faamu kosɛbɛ. Ni muso falenba ye, ni maliden don, n'a sigilen don Faransi nin waati in na, waati ni waati a bɛna na baara kɛ Bamakɔ kɔnɔna na k'i ka ɲɛfɔliw kɛ AES bɛ se ka nafa min ɲɛ, AES bɛ se ka musow jɔyɔrɔ min ta, muso bɛ se ka sankɔrɔta baara min kɛ AES kɔnɔna na, k'olu bɛɛ lajɛlen na maaw tulo kan. Min ye Ayisata Kewulen Bundi ye, ko dɔ farala a jɔyɔrɔ kan koyi. Mariama Tabara, nin y'a kɛlen o ye. Min ye Sultani Dagaram, o y'o jɔnjɔn d'a ma nin kalo in tile 14, ko wa ko Mali bɛɛ lajɛlen o ka jɔnjɔn don. O bɛ taa n'an ye sa, Falaye, farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan. Kunun ko samata sɛgɛw, u y'u jɔ u cɛ jɔyɔrɔ la. Falaye, maaw b'u ɲini u fɛ, u y'o kɛ kunun ko ka kɛ ni jamana min yɛrɛ ni tulon min ka kɛ ale fɛ yen. Mali ni Marɔku 1-1. Ntolaci in jijara kosɛbɛ. Alifitiri, a tɔgɔ donna tariku la, sabula a ye penalty 2 di, nka anw ta ma di. Ala kama, wulikajɔ ni cɛsiri denmisɛnninw fɛ, u y'a yira ko fo min ye kamalen ye, a ka taa VAR lajɛ. Falaye, subahana mansin o y'a yira sa k'a fɔ ko min ye anw ka penalty, hali n'o y'a sɔrɔ an yɛrɛ ka maaw bɛ k'a fɔ bi ko dɔ tun bɛ yen k'o ma d'an ma. An bɛ jɛkulu min kɔnɔna na, o ye jɛkulu fɔlɔ ye. Falaye, Mali ale kɔni ntolaci daminɛna waati min na sa, an y'a gwan ɲɔgɔn da la koyi. An yɛrɛ kun kɛlen don ka ninnu ta u ngɔnɔ ma, nka u y'u to la ka t'u nigisi nagasa ka t'u bɔ k'u bin an ka dusu kɔnɔ. Min ye u ka Brahim Diaz ye, ale y'u ka celu dasi, sɛgɛnnafiɲɛ bɔra o kan. Hali n'a sɔrɔ farankan kɛra 5 ye, Mali a seginnen ka na ka bɔ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la, a fana ye wuli ka jɔ kɛ k'i cɛsiri, an fana ye penalty sɔrɔ. Min ye Lasana Sinayogo ye, sanga 64 na, ale y'an ka celu dasi. Nka yan'o cɛ sa, min ye Zambi ni Kɔmɔri, olu ta kɛra 0 ani 0 ye. Mali ale ni Maroc fana ta kɛra 1-1. Falaye, bɛɛ lajɛlen nin groupe in kɔnɔna na, bɛɛ lajɛlen kɔni ka bolo, i ka ko b'i yɛrɛ bolo sisan dɛ. Se ka taa ɲɛ ci ka segin so, a b'o dakun de la sa. Hali n'o y'a sɔrɔ kuru 4 bɛ Maroc bolo, a fana ma taa fɔlɔ dɛ, parce que ani Zambi de bɛ ɲɔgɔn na. Falaye, Zambi dun fana kuru 2 b'ale bolo. Zambi fana tɛ se ka to ten cogo la ten. Mali kuru 2 b'anw bolo, nka anw ka celu dasita ka taa ni Zambi ta ye, o ye anw bila olu ɲɛ k'anw kɛ filanan ye. O la sa, min ye ntolaci wɛrɛ minnu tun bɛ yen, Egypte ale y'a ka billet sɔrɔ ka taga huitième de finale la. Falaye, Ale kɔni ye Afrique du Sud dasi 1-0 nka ntolaci gɛlɛnmanba kɔnɔna na, Mohamed Salah ale de kɔni ye penalty hakilila ko o dasi kabini sanga seeginnan kɔnɔna na. Angola ni Zimbabwe, o kɛra 1-1 ye. Bi sa, ni Ala sɔnna a ma, jɛkulu minnu kɔnɔna na ni balontan kan ka kɛ yen, kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ye groupe C ni groupe D bi. Nka yan'o cɛ, fala ye, an bɛ segin ka taa Bamakɔ kokura. Min ye Marɔkukaw ka pankuru ta jɛkulu min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Royal Air Maroc, n'o ye RAM ye, ale tun ye bɛɛ lajɛlen wele kununko yaasa ntolaci ka taa lajɛ dunanjiginso dɔ kɔnɔ, n'o ye Maroc Mali ye. Maroc Mali ɲɛnajɛ min tun don sa, a ye baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan, n'o ye Maroc ka pankuru baarakɛlaw ye, ka limanaw wele, ka teriw wele ani jɛɲɔgɔnw, k'olu bɛɛ lajɛlen wele cɛfɔ ni kanbɛn Mali ni Maroc ni ɲɔgɔn cɛ, ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma. Fala ye, k'a kɛra fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ nisɔndiya ye, sabula a banna 1-1 na. Nfamara Berete, ale tun bɛ dunanjiginso kɔnɔ, a ye min sɔrɔ, an ka jɛ k'o filɛ. Marɔkukadenw, maliyɛndenw bɛɛ lajɛlen sigilen don ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ka fara maa wɛrɛ welelenw kan. Bɛɛ tun bɛ nisɔndiya, tulon ni yɛlɛ ani dumuni la ɲɔgɔn fɛ. Farikolo ɲɛnajɛ bɛ maaw kalan ka sɔgɔ ɲɔgɔn na. O siratigɛ de la, Marɔkukaw ka pankulu cakɛda Royal Air Maroc, u ye écran géant sigi Mali ni Maroc ka match, match mun kun makɔnɔnen don kosɛbɛ kununko juma desanburu kalo tile 26. Match tako fɔlɔ, premier mi-temps, o bɛ laban Maroc ka 1, Mali ka 0, penalty dɔ senfɛ. Mali supporters kun sigilen don, farifaga, dimi dɔɔni, nka u kun jigila ma tigɛ. Bon, ne yɛrɛ bolo, mun ma marché, an ka entraîneur kɔni a bɛ fɛ ka match égalité dɔrɔn de ɲini, parce que a ye kɔfɛla de fa attaquant ka taa mɔgɔ fila bila yen. Hali minnu ye milieu, a kelen don k'olu bɛɛ kɛ attaque ye. Ne kun bolo, a kun kan ka formation ye 4-4-2 de ye quoi. Voilà, ne hakilina o ye quoi. Mais ni Ala sɔnna, an bɛ se b'a sɔrɔ yanni match ka bɔ. Komi an bɛ deuxième mi-temps na fɔlɔ, espoir bɛ toujours. Ah, bon, an bɛɛ hakilina ye kelen. An bɛ dugawu kɛ Ala ka Aigles taa ɲɛ, an ka se ka bɔ, voilà, an ka taa ɲɛfɛ quoi. Sinon vraiment, a ko a cardio don ne yɛrɛ fɛ. Bon, an bɛ gagner. A daminɛ ma nɔgɔya, mais a bɛ ka taa taabolo min fɛ, n'an y'an jilaja, an bɛ se ka nɔ bɔ ko la quoi. Dolantan tako filanan, deuxième mi-temps, dolan miniti 63nan de, Mali bɛna penalty dɔ sɔrɔ. Lasina Sinayogo, ale bɛ o don. O bɛ kɛ sababu ye ka maliyɛnw ɲɛda yɛlɛma, nisɔndiya, tɛgɛrɛ fɔ ani pangawoloki. Match bɛna ban fila ni bin na, bɛɛ lajɛlen ka 1-1. Match ni mun ye jigiya kura di malidenw ma k'a fɔ kulon tɔ, an bɛ se ka taa ɲɛ ha ka ja ka kupu ta ka na n'a ye. Ah, bon, match in, n ye faamuyali mun sɔrɔ a la, pression dɔɔni kun b'an ka mɔgɔw kan, parce que premier match la, o kɛra cogo min na. Donc il fallait que au moins, hali n'an ma Maroc ci, an kɔni ka se ka nul kɛ, parce que n'an cira nin na, o kun ye an éliminer de. Donc il fallait vraiment que u ka se ka hali nul kɛ comme ça. Donc ils ont bien joué. An kɔni ma se k'o Marocains ci, mais quand même les Aigles ont bien joué. Bravo pour ça. Rien n'est perdu, foyi ma perdu fɔlɔ. Mali bɛ se ka qualifier halisa halisa tuguni, ka tila ka na ni coupe ye an ka jamana kan halisa. Bon, d'abord an bɛ équipe fo, équipe, an bɛ se k'a fɔ joueurs yɛrɛ ani équipe technique mɔgɔw bɛɛ lajɛlen, ka d'a kan an ye mun ye, an bɛ se k'a fɔ a bɛ espoir d'an ma kosɛbɛ, parce que an ma ci bi fɔlɔ donna anw de la, mais an tilala ka deuxième mi-temps na, an y'a égaliser. Bon, an bɛ se k'a fɔ a bɛ se a bɛ a bɛ a bɛ a bɛ espoir d'an ma k'a fɔ yanni CAN in ka ban, équipe bɛ se ka taa yɔrɔ jan na. Mais baara bɛ yen, il faut reconnaître que baara bɛ yen, parce que équipe in, u bɛ jouer kosɛbɛ, mais bi don yɔrɔ ninnu finalité man ɲi. Awɔ, baaraba bɛ kɛ, sɛgɛn bɛ kɛ, mais n'u sera ɲɛfɛ, i b'a ye k'a fɔ a laban cogo man ɲi. Baara ka ɲi ka k'o la kosɛbɛ. Marɔkukaw ka pankulu cakɛda Royal Air Maroc maaw, u ye écran géant in dabɔ hakilina min kama, laɲiniw sabatira, bawo ni écran géant in kɛnɛ kan, maa kun tɛ ka Mali supporteriw dɔn ka bɔ Maroc taw la, bawo Mali ka bi donnen sali, bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara ka kɛ bɛn ni kelenya ani ɲɔgɔnminɛ ye jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ayiwa Falaye, an ye jeu concours sigi nin ntolaci in na. Jeu concours in na, an y'a ye k'a fɔ jaabi bɛɛ lajɛlen nanen, jaabi 18, o de ka ɲi. Nka o jaabi 18 fana na, an bɛna na tirage kɛ n'Ala sɔnna a ma. An denmuso bɛ yan k'a daminɛ kelen na ka taa se 18 ma. Ale bɛna na numéro kelen fɔ, n'o bɛnna mɔgɔ min ka numéro ma, an na cadeau di o tigi ma, a ka 2000 k'a ci a ma, yanni an ka se ka tila ka jeu concours wɛrɛ labɛn sɔɔni. Sisan, n'an tilara kibaruya ninnu na, an bɛ sɔrɔ ka na jeu concours ale tirage kɛ. Coupe d'Afrique hukumu kɔnɔna na, Falaye, e ko a ma daminɛ ka ban wa? Botswana ni Benin, olu bɛ ɲɔgɔn na hakili la nin waati in na. Min ye nɛgɛ kanɲɛ 15 ye, Senegali ale ni Congo kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ. Ee, an bɛ nin lajɛ, Falaye. Kabi kelen ne bɛ wɔlɔfɔw la han, e ka taa Congo fɛ, parce que e bɛ coupe du monde taga ka di e hali bi. Anw dun bɛ coupe du monde na ka ban, aw bɛ barrage la, anw bɛ coupe du monde na ka ban. Ne ye wɔlɔfɔ ye, Falaye. Ɛɛ, min ye nɛgɛ kanɲɛ 17, o mana tɛmɛ ni miniti 30 ye, Uganda ni Tanzanie, o fana ka gɛlɛn kosɛbɛ. O ye ntolaci dumanba ye. Ni Ala sɔnna a ma, nin jaabi ninnu bɛɛ lajɛlen sa tile kɔnɔna na, an na tila k'o da maaw kɔrɔ ka nɛgɛ kanɲɛ 20, Nigeria Tunisie, Falaye, su in na belebeleba o ye nin ye. Ne ko groupe filanan ninnu na, u y'a faamu k'a dɔn ko mun ntolatan mun ka di k'olu bila ni maaw bɛɛ taara so de yan. Aa, n tɛ kunun ta in fana kɛra nɛgɛ kanɲɛ 20, Tunisie ni Nigeria fana, Falaye, o fana tɛ ntolatan nɔgɔman ye dɛ. O fana bɛna na k'o ɛri kelen na. N'Ala sɔnna a ma, jaabi mana na sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen na, an na tila ka o da maaw tulo kan. Nka Mali ka kulu kɔnɔna na, i n'a fɔ an y'a fɔ aw ye cogo min, Maroc de bɛ ten kan, kuru 4 b'a bolo, farankan o ye 2 ye. Mali kuru 2 b'ale bolo, farankan t'a ale bolo. A ye celu dasiko kelen kɛ, celu dasiko kelen kɛra a la. Min ye Zambi ye, ale fana bɛ o cogoya kelen na, kuru 2, farankan t'a fana bolo. Nka Mali bɛ Zambi ɲɛ, sabula Mali ye celu dasi siɲɛ 2, Zambi ma celu dasi. Kɔmaro, kuru kelen de bɛ ale bolo, a ka bɔta o ye 2 ye. Falaye, ni Ala sɔnna a ma, an y'a fɔ cogo min na, Mali ka ntolatan wɛrɛ sa, an na tila tuguni k'o da maaw tulo kan. O ye ntɛnɛn nata ye, kalo in tile 29, ni Ala n'a kɛra sɔnna a ma, o b'a sɔrɔ kɔni an kɛra Bamakɔka ye. O hukumu kɔnɔna na sa, Falaye, kununko an ka ntolacila minnu jouera ntolaci bannen, faso ka sɛbɛnniso min bɛ yen, n'o ye L'Essor ye, Falaye, ale ye kuma di denmisɛnninw ma k'u ɲininka o dalakan na. Wɔyɔ Kulubali, ni ale ye défenseur ye, a ko ko ntolatan in ma nɔgɔya, Falaye, ko nka ko Ala barika la, k'an bɛ se k'a fɔ bi k'an seginna ni kuru kelen ye, ko kuru kelen in nafa ka bon kosɛbɛ, ko wa ko a bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn, ko n'o tɛ k'an kun nakun ye kuru 3 ye. Yves Bissouma, n'o ye jalatigi ye, ale ko ko min ye taalen ɲɛfɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ ka taa ntolatan tɔ na, ko nin fu nin kelen ni kelen in b'a to an ka hakili da o kan, ko n'Ala sɔnna a ma, ntɛnɛn k'an n'an cɛsiri ka Kɔmɔrɔ k'ale bati, Falaye, k'a b'o layidu di maaw ma. Lasana Sinayogo, ale min kɛra an ka celu dasibaa ye, n'ale yɛrɛ de ye celu dasila yɛrɛ an bolo nin waati na, Falaye, a ko ko ale kɔni nisɔndiyalenba don, ko bi doni tɛ dɛ, ko ka nisɔndiya lase malidenw ma, k'o de diyara ale ye, sabula olu de y'u ka laɲiniba ye. U kun nana kuru 3 kama, nka n'u ye kuru kelen sɔrɔ, u b'u wasa don o la kosɛbɛ, ko ka bɛɛ lajɛlen fo, ko wa ko ale b'a dɔn bi ko maliden bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen don. Jalatigi dankan, n'o ye Alu Jɛngi ye, a ko ko ntolaci in ka gɛlɛn kosɛbɛ. Min ye farikolo ɲɛnajɛ in yɛrɛ ye, n'o ye Coupe d'Afrique ye, k'a ka gɛlɛn fo galabu kɛnɛya. O la sa, k'u yɛrɛ de jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ka kuma yaasa ka se ka supporters k'olu nisɔndiya. O la sa, ko Mali supporter fɛn fɛn bɛ Maroc nin waati na, k'u b'u bɛɛ lajɛlen fo. Kamori Dunbiya, n'ale ye camancɛ ye, ale ko ko ntolatan in kɛra ntolatan dumanba ye, ko min ye bɛɛ y'i yɛrɛ di, wa bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara k'i ka jamana faso k'o lataa sanfɛ, ka faso k'ale maillot don, ko sisan kɔni ko an ka ko bɛɛ b'an yɛrɛ bolo, n'Ala sɔnna ma, ntɛnɛn don k'an bɛ se sɔrɔ. Min ye Jigi Jara ye, a ko ko nin kelen ni kelen, ko nin ka fisa kosɛbɛ, ko b'a to sa ko laɲini kɛra u fɛ sa, u ka se k'u cɛsiri yaasa u kana se ka bin cogoya si la. Falaye, L'Essor mɔgɔw, olu de ye ni kibaruya ninnu sɔrɔ, sabula olu ka cɛdenw bɛ kɛnɛ kan yen. Min ye Mali ye o, Kɔmɔri o, Maroc o, Zambie o, Falaye, bɛɛ lajɛlen ka garisɛgɛ b'i tɛgɛ kɔnɔ yaasa i ka se ka taa ɲɛfɛ cogo min na. Min ye ntolatan ye ale la, min ye farikolo ɲɛnajɛ ye sa, an bɛ se k'a jira k'a fɔ ko a kɔni kɛcogo ɲɛna kosɛbɛ. Falaye, i b'a dɔn k'a fɔ ko farikolo ɲɛnajɛ in na fana, fɛn caman de bɛ yen. Min ye Marɔkukaw ka ntolacila ye, n'o o ye Ashraf Hakimi ye, a ko k'a bɛ Mali ntolacilaw fo, Falaye, k'u sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ la bi, ko wa ko u bɛɛ lajɛlen k'u y'u kɔ don ɲɔgɔn na kelen ni kelen na, ko ale yɛrɛ nisɔndiyara kosɛbɛ, ko sabula ko min ye nin ntolatan in a bɛ ka kɛ tuma min, a terikɛ o n'a ntolaci ɲɔgɔn, n'o ye Kylian Mbappé, k'o yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan, k'o nana ka na ale senkɔrɔma don don, k'o diyara a ye kosɛbɛ, k'a b'a fo k'a waleɲuman dɔn, sabula min ye Mali ni Niger, Mali ni Maroc ye, ko ni Ala sɔnna ma ale bɛ dugawu kɛ an bɛɛ lajɛlen ka se ka taa ɲɛ. Kylian Mbappé kununko tribune na kalamani 2, Maroc ka kalamani 2, o maillot de tun b'a kan na. Min ye ntolaci tɛgɛrɛ min tɔgɔ ye Mulayi Abudala kɔnɔna na, n'o ye Prince Mulayi Abudala ye, juma don kununko a tun bɛ o kɛnɛ kan. Min ye ni maa fafalenba in ye, n'o ye Real Madrid maaw ka ɲɛfama ye Falayi, k'a kɔni nana sa ka na min ye Achraf Hakimi k'o de kɔni senkɔrɔma don don. A kun yɛrɛ la fana k'a fɔ ko min ye Ousmane Dembélé ye, ale fana tun kan ka ye kɛnɛ kan, nka Faransi jalatigi, n'o ye Faransi équipe nationale jalatigi ye, ale de kɔni yera fɔlɔ. Ko ni Ala sɔnna a ma sa, Paris Saint-Germain maaw k'u dɔw kan ka na yanni nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen ka se yɔrɔ jan na, sabula o fana bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la nin waati in na. N'an bɔra yen Falayi, farikolo ɲɛnajɛ in, i b'a dɔn k'a fɔ ko a kɛra waati min na, min ye anw ka jamana supportɛriw ye, olu kun farafaralen don. UNASAM bɛ yen, SENASAM bɛ yen, n'o ye Adama Kulubali n'a ka maaw ye. Nka ko nin ko in kama sa, u bɛɛ lajɛlen jɛra ka kɛ jɛkuluba kelen ye k'u bolo di ɲɔgɔn ma, samatasɛgɛw bɛ se k'olu senkɔrɔma don don cogo min na. Min ye supportɛriw ye, maaw kɔni bɛ fɛ k'u ye ɲɔgɔn fɛ ka baara kɛ ka tɛmɛ nin kan. O la sa, ko Tom Saintfiet ale de kɔni y'a ɲini u fɛ sa, u ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka kɛ jɛkulu kelen ye. Min ye président filaw ye, ni o ye jɛkulu fila bɛ président ye, Sulemani Jabate, ni ale UNASAM président ye, a ko ko nin kɔni ko foyi tɛ nin bɔ, u k'u bolo di ɲɔgɔn ma, k'o de ɲɔgɔn tɛ, yaasa u ka se ka sɛgɛw k'olu senkɔrɔma don don kosɛbɛ. Adama Kulubali ale fana y'a yira sa k'a fɔ ko nin ye waatiba de ye, olu ni UNASAM maaw ka ɲɔgɔn sɔrɔ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka samatasɛgɛw senkɔrɔma don don, k'o na kɛ laada ye k'a daminɛ Maroc yaasa fo waati min, yaasa sɛgɛw bɛ se ka senkɔrɔma don don cogo min na Coupe d'Afrique hukumu kɔnɔna na. Fala, i n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min, anw ye a fɔ maaw ɲɛna k'u ka jaabi di min ye Coupe d'Afrique in ale tirage ko hukumu kɔnɔna na. O la sa, min ye maa minnu bɛ yen n'olu ye jaabi ɲɛnamaw sɔrɔ, o ye maa 18 ye. Maa 18, 2000 tɛna se ka tila maa 18 ni ɲɔgɔn cɛ. Fala ye, yaasa k'a ko to a garisɛgɛ komayɔrɔ la hali bi, kabini kunu mɔgɔw bɛ ka anw wele, u bɛ k'an wele cogo, u bɛ k'an wele ten k'u y'u ka jaabi bila ka na, k'a ko de bɛ cogo di. O ko hukumu kɔnɔna na sa, an ye an denmuso wele ka na. Ale bɛna k'a daminɛ kelen na ka taa se 18 ma, ale bɛna na se ka na a ka jaabi fɔ an ye. An bɛ Tumutu yan. Falaye, n'an m'a kɛ tirage, a ko tɛ ɲɛnabɔ. An laban ni ani Korotum bɛ sɔn ka taa Bamakɔ. Han, Korotum, i ni tile. Nse. E ye balontan lajɛ kunun wa? Awɔ, ne y'a lajɛ. E y'a lajɛ? Awɔ. A kɛra cogo di? Bon, aa Mali kɔni, ne fɛ ko Mali bɛna gagner, mais a match a ɲɛna, u m'an gagner, an fana m'u gagner, o fana c'est un très bon début. O yɛrɛ ɲɛna. Bon, an ma décourager hali sisan. Bon, an b'u encourager ka taa fɛ n'Ala sɔnna a ma. Ayiwa, k'i ka kelen ta k'a daminɛ kelen na ka taa se 18 ma, k'i ka numéro kelen ta, an k'a dɔn maa min bɛna na se sɔrɔ. 13. 13. Ayiwa Falaye, ko 13 ye jɔn ye? 60 combien don? An bɛ ka Falaye kɔnɔ. 13 bɛ bɛn mɔgɔ ma 71 88 51 80 91. N'Ala sɔnna a ma, a tigi an b'a wele k'a tɔgɔ n'a jamu ɲininkali kɛ k'a ka 2000 ci a ma, sabula maa 18, an b'a fɔ u ɲɛna, maa 18 de ye jaabi ɲuman sɔrɔ. Ɔ, min ye kulubalimuso ye, ale de kɔni ye sugandili kɛ dɛ. Ɔ, tirage fɛn bɛnna maa dɔ ma. I hakilina ye jumɛn ye sisan? I hakilina ye jumɛn ye Jumɛn? Coupe d'Afrique tɔ la. Bon, an kɔni bɛ Mali, an b'an ka pays encourager yɛrɛ de, an b'u encourager, wa an b'u nɔfɛ fana. Merci. Fala, nin bɛ dan sigi tilegan in na baabu la. Min ye Korotumu Kulubali, an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ka na tirage kɛ an ka jeu concours la Tombouctou yan, k'a fo. Ni Ala sɔnna a ma, su in na, stade Baba Alikeyiru kɔnɔna na, ɲɔgɔndan min bɛ yen, o ye Douentza ale ni Kulukoro. Su in na ye kulo kuncɛli ɲɔgɔndan ye. Ni bi ta bɔra a la, o bɛ kɛ biennale ɲɔgɔndan bannen pewu fo biennale wɛrɛ. Jaabiw olu bɛ bɔ sini nɛgɛ kanɲɛ 15 waati. O bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ntolatan kɛnɛ na. N'Ala sɔnna ma, premier ministre kan ka don an fɛ yan ka se ka na o ko bɛɛ lajɛlen kurunbonkari. Wa biennale bɛ kuncɛ sini. Falaye, tile 10 baara kɔfɛ, maa minnu ye jɔyɔrɔ minnu sɔrɔ, maa minnu mun ka kan, a bɛɛ lajɛlen bɛ fɔ sini ni Ala sɔnna ma. Fɛn fɛn mana sɔrɔ a la, an n'a da maaw tulo kan. K'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn i Keyita. A k'an bɛn waati wɛrɛ. Bɛɛ lajɛlen ma, aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na, compagnie de transport Somatra, u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye, kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye, foyi tɛ jigin i kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra, e ka kari, Somatra, ne ka kari, Somatra, anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na, kari ninnu bɛ sira ta don ko don, Bamako, Segu, Segu San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Ɲoro du Sahel maaw kɔ, ka taa se Kolokani, Jijeni, fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra, fiɲɛ foroko, Somatra, ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la.